Fala ye Mali ani dungo juguya ni yurugu kɛlɛ ni waati laban in na an tulo b'a la ko min ye jamana ɲɛmaa ye Général d'armée Assimi k'ale ko maa kɔni ka yɔrɔ la sigana mana kɛ k'a fɔ ko dunta ŋanamu sera o ma ka se sefa wari miliyɔn 20 ma Fala ye ko k'i bolo bɔ baara la fɔlɔ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ jotigi ka jo jalakitigi ka jo. Fala ye depuis Ala ka Mali da jamanakuntigi mana min ma dungo juguya ni yurugu kɛlɛ in sigi sen kan k'a daminɛ Baba Modibo Keyita ka waati la san 1960 san min ye jamana ɲɛmaa mana na dungo juguya ani yurugu o b'o kɛlɛ sinsin. Fala ye ko mun mina n'a ye sabula maaw olu ti kelen ye i bi maa caman ta ka danaya d'a tigi kan k'a bila baara la Fala ye i bɛ tila k'a ye k'a fɔ i yɛrɛ fɛmaa don nka a bɛna ye dungo juguya ni yurugu la o de y'a to jamana ɲɛmaa minnu tɛmɛna an fɛ yan u y'u ka fɛɛrɛw sigi sen kan Fala ye. N'i ye Mali jamana ta k'a lajɛ munna k'a daminɛ san 1960 la fo ka na se bi ma dungo juguya ni yurugu a tɛ se ka kɛlɛ i n'a fɔ a bɛ kɛ yɔrɔ tɔw la cogo min Fala ye. A gɛlɛya fɔlɔ ye anw ka jamana yɛrɛ sigicogo ye anw ka jamana kɛcogo balimaya siraw sinjiya siraw teriya siraw olu taara ka don faso cakɛdaw la baarakɛdaw kɛra an yɛrɛ kɔrɔ n'an dɔgɔ n'an denw n'an musow somaw ye Fala ye ni o dungo juguya n'o yurugu kɛlɛ wulila fo ni Ala farali kan. Fala ye min ye Alpha Umaru Konare don kelen sɔgɔmada kelen ale ye Mali directeur ba bɛɛ lajɛlen minɛ k'a bɛɛ lajɛlen bila kaso la k'a sabuya kɛ wari min dunna a darawuli barika bonyana n'o y'a sɔrɔ ekɔlidenw ka tɔn olu bɛ Bamako kasoboma wele ko lycée technique Fala ye yen kɔni sina ka fa ten tewu o y'a sɔrɔ Mali kɔnɔ yan Fala ye sengola se bɛ maa minnu ye jɔyɔrɔba bɛ maa minnu bolo ɲɛnajɛ dɔ tun bɛ kɛ san o san ko ciwara o de tun bɛ d'u ma ko ninnu ye ɲɔgɔntɛ ɲɔgɔnmadaw ye ko ninnu de bɛ baara kɛ Fala ye don kelen sɔgɔma dɔrɔn Alpha y'an ka ciwaratigi bɛ bila kaso la. N y'a sɔrɔ jima la ci de bɛ ka kɛ wa waraw de wulen don ɲɔgɔn nɔfɛ wa k'ale m'a dɔn min tun bɛ senna Fala ye. Dungo juguya ni yurugu Musa Traoré fana ye fɛɛrɛw sigi sen kan Fala ye ka kɛ ni maaw ye maa minnu tun bɛ fɛ ka na fanga yɛrɛ dafiri nɛmuni a laban min ye kwa ye a ti tɔ to ale la fiyewu o la ale fana ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sɔrɔ Fala ye maa minnu bɛ yen n'olu kɔni tun ta kɛra jamana nafolow ɲɛtana y'a ye ka kɛ fɛɛrɛw sigi balimaya siraw fɛ teriya siraw fɛ kabila siraw fɛ limana siraw fɛ k'olu caman sigi sen kan a ma ɲɛ min ye Musa taalen Fala ye a dungo juguya ni yurugu a nana taa ɲɛfɛ tuguni k'a sabu kɛ mun ye Amadu Tumani Tile la a ko nana warankata ka taa fa bɛɛ lajɛlen fɛ Fala ye Modibo Sidibe ale bilara premier ministre la ale ye jɛrɛ sigi sen kan cogoya min na min ye ATT a bɛ se ka lafiya cogo min a ma ɲɛ min kɔ Fala ye an ye vérificateur général sigi vérificateur général ATT ye o ye Kanadakaw fɛ ka n'o sigi anw fɛ yan Fala ye o ko fana na tuguni don la sɔgɔma ye vérificateur yɛrɛ bila kaso la o kɛra jamana in kɔnɔ yan. Dungo juguya ni yurugu kɛlɛli a ma nɔgɔn min ye an yɛrɛ dɔgɔkɛ ye n'o ye Amadu Aya Sanogo ye ale nalen furancɛ fanga la Fala ye ale ko tolérance zéro a waati maaw kun siranna nka a kɔfɛ maaw nana min ye o ye maa caman jijɔ anw ka démocratie fanga in kɔnɔna Fala ye dungo juguya ni yurugu kɛlɛtɔ bɛɛ y'a kɛlɛtɔ ka se ka se sɔrɔ ka lafiya sɔrɔ ka jamanadenw bila u ka hakɛw kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen sigilen don min na a ka gɛlɛ sabula n'i ye maa mankan mɛn Fala ye a y'a don ta a y'a bɔ ta n'i ye jɔyɔrɔnin d'o ma i bɛ fili o tigi ma filewu. San 20 laban in na jateminɛw ni kimɛliw y'a yira sa k'a fɔ ko dungo juguya ni yurugu kɛlɛli Mali jamana kɔni kɔnɔ fura kelen min b'a la o ye ɲangini ye kiiri tigilamaw ka suma politimaaw n'u ka fɛɛrɛw don an yɛrɛ fana ko k'an t'an jogow bila an bɛɛ lajɛlen nɛn ka di nka n'a fɔra ko ka se an ma an b'a fɔ k'an k'a lajɛ n'an soma bɛ yen bana in a furakɛ ka gɛlɛ o de la nin waati in na sa min ye Assimi Goïta ye ko ale ye fɛɛrɛ kura min sɔrɔ Fala ye k'o de tɔgɔ ye sɛgɛsɛgɛlikɛlaw k'u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ i ka baarakɛyɔrɔ n'a yera k'a fɔ ko e kɔni sefa wari miliyɔn 20 a taara sa o a ma taa sa o a kɔni ŋanamunen yera i ka yɔrɔ la Assimi ko k'i bolo bɔ baara la
a tɔnɔ fɔlɔ ye mun ye kiiri tigilamɔgɔw sumayara o u teliyara o e bolo bɔra baara la wa fana ni i bolo bɔra baara la pewu fala ye i tɛna se ka se sɛbɛnw ma i tɛna se ka yɛlɛmali kɛ baarakɛla i tɛna se ka olu ŋanamu k'olu don i dungoda fɛ ka sɛbɛn jɛlenw sɔrɔ nka maaw ka jɔrɔ n'a ye min ye fala ye ko yala ko nin bɛna boli bɛɛ kan wa sabula ko bɛ yen a lawaleyali fana bɛ yen maa caman ka jɔrɔ n'a ye min ye bi ko yalama ko nin bɛna kɛ fiɲɛbere ye wa walima a bɛna kɛ cogo di sabula dunko juguya ni yuruguyurugu fa bɛɛ lajɛlen don fala ye baarakɛyɔrɔ ma bɔ baarakɛyɔrɔ la kuma tɛ jamana min kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ka musaka kɛnyɛrɛye fara jamana taw kan an bɛɛ sɛmɛnen don fanga kelen de la bɛɛ ko gouvernement a ma marché di bɛɛ ko gouvernement a ka wari ka suma bɛɛ ko gouvernement trésor y'a kɛ tan bɛɛ ko gouvernement an ka motow ma na an ka nɔgɔw ma na an ka sariw ma na an ka kalandenw ma sigi ekɔlisow ma jɔ jibondenw ma sigi sen kan nin bɛɛ lajɛlen ye sugu de ye fala ye a tɛ ta ka di maa ma ten a fɔ de ko jɔnni bɛ se maa minnu b'olu sugandili kɛ fala ye an ka siraba dilanw mobili sanw moto sanw jamana tɔgɔla fɛn fɛn bɛ bɔ fala ye nin bɛɛ lajɛlen ye sugubulonw de ye o fana sigilen don sariya dɔw kan maaw tɛ minnu ɲɛdɔn o fana sinsinnen don dunko juguya ni yuruguyurugu kan gudɔrɔn ma ɲi mun na ne ko n bɛ gudɔrɔn dilan miliyɔn 5 fala ye a nana fɔ ne ɲɛna ko dɔ y'a dilan yan sisan ko miliyɔn 2 ne fana b'a fɔ a ye na ni miliyɔn 2 ye kɛ u b'a fɔ ko a bɔn an bɛna miliyɔn 5 de bɔ han an t'an dogo i la dɛ nka i bɛ papiye kɛ miliyɔn 5 ye saba tɔ t'i ɲɛ sira la i b'i ka miliyɔn 2 minɛ o gudɔrɔn bɛ ɲɛ cogo di fala ye ko ka pan san kalanso ye pan sɔngɔ fɔra ka fɛn bɛɛ lajɛlen fɔ a bɔn yanni ka na an ni dɔ tun b'a dilan o tun bɛ pan 20 dilan 50 han nka a kɛ 40 ye fala ye nin damandan sigilen don jamana kɔnɔ k'a daminɛ duguma fo sanfɛ o de la a nana ye k'a fɔ fɛɛrɛ min bɛ yen fɔlɔ kiiritigiw y'i ka kiiri kɛ o i bɛ bɔ i jɔyɔrɔ ni sɛgɛsɛgɛli kɔnikɛlaw tilara a o tile fara bureau de vérificateur général kan Asimi ko k'a tigi tɛgɛ furan ka bɔ baara la pewu a ka taa sigi ni jaabi fɔra k'a ban pewu ka sɛgɛsɛgɛli kɛ nominali kan ka kɛ cogo min na a bɛ sɔrɔ ka n'a sigi kan ka kɛ cogo min na a bɛ sɔrɔ ka fɔ a tigi ye fɛɛrɛ in kɔni balayɔrɔ ye min ye fala ye maaw de ko yalama k'a bɛna kɛ bɛɛ ye wa sabula faso baarakɛla ka ca dɛ fala ye faso baarakɛla ka ca wa faso wari don yɔrɔ ka ca nin kɔni nin de ye fɛɛrɛ kura sigilen Asimi fɛ ko dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli yaasa sarako wo waliya tɔw bɛɛ lajɛlen ka se ka sen sɔrɔ nka nin si tɛ ɲɛ fala ye cɛkɔrɔba ka kuma don ɲɛmaa de bɛ kɛ maa ye ni ɲɛmaa sɔnna ko maaw ban tɛ a la fala ye n y'a sɔrɔ an ka cɛkɔrɔba la n'o o ye Mamudu Banba ye n ko karamɔgɔ a ko fala ye zon ye maa kelen de ye ale ko ten ko zon ye maa kelen de ye sonyɛnikɛla ye maa kelen pe de ye o ye ɲɛmaa ye n'o ti tali kɛ tɔw si tɛ se ka tali kɛ fala ye Ala ka hakili ɲuman d'an ma.